cɛ fara muso ka denmisɛnnin maabakɔrɔ Elhadji Grand Guédiolo Camara y'anw sigilen radio Jɛgɛfɔ ka kunnafoni bala kɛnɛ kan Grand Guédiolo tile tɛ pan dugu kunna k'a ka dɔgɔ alamisa o alamisa an bɛ bɛn min ye nin studio nɔrɔmaba in kɔnɔ n'o ye studio Thierno Ahmed Thiam ye yan de ye radio Jɛgɛfɔ ye kunnafoni di radio kibaruya duman radio barodasigi duman radio tariki duman radio i b'a fɔ ko tulo ni yɛlɛ radio Grand Guédiolo baara in ye jamajɛ baara ye dugu ma jɛ ka ban kabini 5 heures ye ka bɔ denba la ka na 6 heures pile kunbɛn e ni technicien du jour ye aw bɛ bali dayɛlɛ aw ni cɛ ka baara la bamananw ko yɛrɛ ji kɛ ko ɲuman Grand Guédiolo Camara ni foli ka kan o ma tɛmɛ ka bɔ yen baaraw bɛ dada ɲɔgɔn kan fo ka taa bila nɛgɛ kaɲɛ gansan o ye jour ordinaire ye nka min ye week-end ye sibiridon fulakɛ ale b'a daminɛ zoroyari fo 2 heures du matin min ye pankacoroki ŋayaki sifinakaw ka baara bɛɛ ni dɔnko don bɛɛ n'i ka taabolo wa bɛɛ n'i seko Grand Guédiolo n'a dun ma k'a fɔ ko bɛɛ n'i ka taabolo don anw sigilen filɛ ka taabolo kɔnɔ ne ni waati sera o ye diɲɛ ma dongo don ye k'a daminɛ ntɛnɛn ni ka taa bila juma nɛgɛ kaɲa 11 sanga 30 ka taa bila nɛgɛ kaɲa 13 baara in ye kalimu tabaw ka sɛngɛ olu ka magwan olu ka sɔgɔbɛ Grand Guédiolo n'olu tilala ka ban an b'an ka nafolo ta ka don a la ni k'a kɔnɔ kumaw lajɛ a la kumaba an b'o ta k'o di lamɛnnikɛlaw ma baara in maaw de b'u ka fiɲɛ tulukala munumunu ka bila an na k'a daminɛ Kayi ka taa bila fo Anderbukanu Grand Guédiolo an tɛ dɔrɔmɛ kelen di radio so si ma u y'a yira k'a fɔ ko Jɛgɛfɔ ka baara ka d'u ye o tuma k'u bɛ sa Jɛgɛfɔ nɔfɛ an yɛrɛ bɛ sa u nɔfɛ o de kumu kɔnɔ bi baara taabolo filɛ nɛgɛ kɛrɛfɛjuru bɛ Jibi bolo an y'o fɔ ka tɛmɛ e n'ale bali dayɛlɛ min ye nɛgɛ tigi n'o ye Ahmed Jakite radio Jɛgɛfɔ officiel YouTube k'u b'ale bolo e ni ne k'an ka lakale alamisa o alamisa Grand Guédiolo a lakale cogo cɛ ɲuman o tuma farifa t'a la farifoni don Grand Guédiolo k'a da ka min ye baara in ye maa minnu bɛ k'a lamɛn u mago bɛ kumakan duman de la maa minnu bɛ k'a lamɛn u mago bɛ kunnafoni sanuman na degun mana kɛ Guédiolo kan nasɔngɔ ma di degun mana kɛ Guédiolo kan ayiwa ni kibaruya bɛ yen min ye lamɛnnikɛlaw ye Guédiolo olu mago t'o la dɛ u mago bɛ min na radio Jɛgɛfɔ ka kunnafoni sera a y'a lakale an bɛ k'a lamɛn wa n'a ye min fɔ an bɛ kalamani turu o kan Grand Guédiolo kuma man di da kelen na e ko cogo de Bois Jabate naamu kuma caman bɛ ntori kɔnɔ a kɛlen bɛ k'a bɛɛ bila ko fo ni samiyaji binna a bɛ sɔrɔ k'a ka kɔrɔfɔ fɔ o ye tiɲɛ ye o la sa alamisa i y'a fɔ cogo min a sera an ye Ala deli dɔgɔkun tɛmɛnen ko alamisa nata Ala k'a jira an na masa Aramani sɔnna k'a ni ce Bois Jabate forme belebele kɔnɔna la sɛbɛnfuraw u bɔra sɛbɛnnikɛlaw y'a sɛbɛn an y'an ka kasabi don a la k'a san ka n'a bila a labilalen an y'an ka tɔmɔta tɔmɔ fo an bɛna lakali de kɛ karamɔgɔ Bois o waati de selen filɛ bɛɛ pɛrɛlen don ko radio Jɛgɛfɔ u ka kunnafoni bala k'a waati sera o la n bɛ sɔrɔ k'a datugu ni kɔrɔfɔ jumɛn ye o jumɛn Mali farikolo ɲɛnajɛ bi a bɛɛ dusukun kami na sige ntolatila kɔrɔba a ye joliba kɛ ka équipe nationale kɛ ka bitɔn kɛ bi ale fatura hôpital Gabriel Touré urgence yɛrɛ kɔnɔ o jɔn Bakari Jakite Bakari ni Eligan Bakari kunu sɔgɔma de Bakari sera urgence la ko ABC bɛɛ wulila k'i jɔ sura yɛrɛ ciw ne de ci lasela ancien sportif bolo ko k'a bila commune bɛɛ kan min se ye min ye bɛɛ k'i ta bila i ka commune na sibiri don an ka fara ɲɔgɔn kan ko ka taa di Bakari somɔgɔw ma jaman t'a la Ala b'a t'a la donc Bakari bi a ta banna pewu a ta ɲɛna an bɛ maaw de kɔnɔ sa minnu bɛna fɔ ko jɛnɛja k'a bɛ kɛ nin kɛcogo la an bɛɛ ka dugawu kɛ an tɔɲɔgɔnkɛ Bakari Ala ka yafa a ma Ala ka dayɔrɔ ɲuman d'an ma Grand Guédiolo diɲɛ nin ye dɛ taa ɲɛ b'i kɔ Ala ka bɛɛ lajɛlen ta kɛcogo ɲɛ kunun Grand Guédiolo min ye jamana député kɔrɔ ani ministre kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita tile ale binna n'o ye Yaya Sangare Yanfoyila Yaya Sangare Grand Guédiolo bi a man sen kan sini bɛ cogo di o de kama Grand Guédiolo an b'o de fɔ ko diɲɛ ye lamaliko 3 ye kunun tɛmɛna an b'o dɔn an bɛ bi la an b'o dɔn nka sini o bɛ Ala bolo maa si t'o dɔn i bɛna kɛ mun ye sini i bɛna laban cogo di sini mun bɛ nin sɔrɔ sini i bɛna mun sɔrɔ sini i bɛna mun mɛn sini i bɛna mun ye sini Ala de b'o dɔn bɛɛ b'i kun fɛ Grand Gué n'an bɛ min ye Ala ka kɛ ɲuman ye n'an bɛ min mɛn Ala ka kɛ ɲuman ye wa n'an yɛrɛ bɛ min sɔrɔ Ala ka kɛ ɲuman ye o tuma Grand Gué bɛɛ lajɛlen b'i ka waati laban de kɔnɔ tile kelen t'i yɛlɛ a kan seconde kelen t'i yɛlɛ a kan an bɛɛ bɛ Ala ka bila kɔnɔ an bɛ taa Jibi fan fɛ nin y'an donnen ye baara nin y'a dabɔtɔ ye ni cɛsiri ye o tuma i bolo don bala kɔnɔ i ni sɛbɛn min bɛ bɔ i k'a tɔgɔ fɔ
Grange ne bolo ɲɛfɔlɔ o ye le soir de Bamako maa min ye sɛbɛnni kɛ o ye Mayimuna Dunbuya Tɛnɛ Mayi a ka kalimu ka di a ye mun fɔ Grange Julu Kamara a y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ fɛ waati min na Grange Julu n'o de ye foroba baarakɛlaw ni minnu bɛ baara kɛ collectivité la Grange Julu ko maa 36 maa 151 k'olu bɛ ka sara ta nka k'u tɛ yen sɛbɛnnikɛla ko Grange o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ min ye sɛgɛsɛgɛli dɔ de bolodara sɛgɛsɛgɛli n'i y'a lajɛ Grange jamana yɛrɛ de y'a boloda a kɛra décembre 2024 min ye sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ye Grange maa minnu ye foroba baarakɛlaw ye minnu ye bɛ collectivité la Grange b'a ye k'a fɔ ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ ka bɛɛ lajɛlen ɲininka e bɛ ka baara kɛ i bɛ baara kɛ yɔrɔ min na i nana nacogo jumɛn na i ye concours jumɛn sɔrɔ i ye concours sɔrɔ san jumɛn i sara ye joli ye Grange Julu ko sɛgɛsɛgɛliw de tun bɛ yen sɛbɛnfura min b'i bolo i bɛna kosɛbɛ sɛbɛnnila ko Grange Julu n'i y'o lajɛ i b'a ye k'a fɔ o sɛgɛsɛgɛli baara min kɛra k'a yira k'a fɔ min kɔni ye kokajɛ ye ni k'o daminɛ sabu min y'an ka jamana ye a yirala k'a fɔ min kɔni ye corruption n'o ye dibidibi n'o ye dunkojuguya ye Grange Julu ko jamana bolo tunamina bɛ ka da kɔ dɛ i b'a ye k'a fɔ maa caman bɛ yen abada hinɛtu yɔrɔ ka ɲɛsin jamana ma sɛbɛnnikɛla ko n'a dun ma k'a fɔ ko dɔw bɛ ka sara ta k'u tɛ ka baara kɛ dɔw yɛrɛ fatura u niyɔrɔ sara bɛ ka taa dɔw yɛrɛ ten bilen u tan bɛ dugu la Grange Julu dɔw yɛrɛ ye baara bila u niyɔrɔ sara bɛ ka taa o tuma ko k'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ bɛɛ ka n'i yɛrɛ yira sabu cɛbɔ dan yɛrɛ bɔ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min y'o sɛgɛsɛgɛliw ye maa minnu ka baara ye sɛgɛsɛgɛli ye Grange Julu olu de ye jaabi bɔ ka ben ni k'a yira k'a fɔ k'olu ka baara kun cɛra ko maa 36 ni maa 151 o tuma k'olu tɛ yen o ka sara bɛ ka taa min y'an ka wagande la kɔni sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'o sara lajɛ kalo kalo Grange Julu bɛ tali kɛ sɛbɛnwari miliyari caman kan koyi o tuma k'o de bɛ ka nɛɛmu maa dɔw fɛ sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ min kɔni ye baara kura wɛrɛ dayɛlɛ la maa minnu bɛ yen n'olu ka sɛgɛsɛgɛli baaraw ma k'a kɛcogo la walima minnu bɛ yen Grange Julu ni olu m'u yɛrɛ lakodɔn min ye jamana ale ka lakodɔnni yɔrɔ la i b'a ye k'a fɔ k'u ka bɔ k'u yɛrɛ yira ko kura sɛbɛnnikɛla ko u bɔra k'u yɛrɛ yira ko kura maa caman de bɛ yen olu tɔgɔ effacera ka bɔ liste la nka maa caman bɛ yen Grange Julu ko hali bi olu tɔgɔ bɛ liste la wa walima olu tɔgɔ tɛ liste la wa ɲininkali tun bɛ yen min ye sɛbɛnnikɛla n'o ye Mayimuna Dunbuya Mayi y'a yira k'a fɔ Grange Julu nin baara min kɛra 2024 n'an filɛ n'o san fila ma gɛnna baara in jaabi bɛ mun kan sɛgɛsɛgɛli jumɛn kɛra lakika la wa maa 36 ni 151 Grange Julu ko u tun bɛ ka sara fu de ta wa walima ko maa wɛrɛ tilala ka n'u yɛrɛ lakodɔn wa Grange Julu ko jaabi kura jumɛn bɛ yen n'a dun ma k'a fɔ ko jaabi kun fɔlɔ bɔra ka di o tuma baara wɛrɛ min kɛra ko jaabi filanan kan ka di malidenw ma ni k'an ladɔnniya k'an kunnafoni ni k'an bɔ kunnasiri kɔnɔ sabu malidenw sigilen bɛ ka makɔnɔli kɛ min fɔra sɛgɛsɛgɛlikɛlaw fɛ tiɲɛ don wa nkalon don ko bɛɛ bɔ kunfan na bi Grange min ye Mali ye i b'a ye k'a fɔ ko enquête kɛnɛ caman bɛ dayɛlɛ nka datuguli ko ye ko wɛrɛ ye n'a dun ma k'a fɔ k'a dayɛlɛ la ko kunnafoni bɛ ɲini ka di malidenw ma o tuma malidenw mun de bɛna f'u ye bi min fɔra n'o ye maa 36 ye lakika don wa lakika tɛ ko malidenw sigilen bɛ k'o jaabi kura ma kɔnɔ kunnafoni filanan an ye min bɔ le soir de Bamako kɔnɔ Mayimuna Dunbuya ale ka sɛbɛnni don Jabate jago tɛ taa jate bɔ kɔ fiyewu n'i kɔni ko k'i ye jagokɛla ye ko jate ka bɔ i nɔfɛ o don dɛ Nouvel Horizon mun bɛ yen a kumana a ko cogo di wa a kumana jugu ninnu kan n'o ye terrorisiw ye k'an ka jamana sɔrɔsiw finitalabaw dugu lakanabaw k'u y'u bɔ u ka siraw ka dɔw bɔ u ni la ka dɔw latunu Jabate Nouvel Horizon a kumana a ko de a ka kuma la Abdoulaye Traoré ale ka sɛbɛnni nɔ don o don a ko k'a bi waati jan bɔ n'o dɔgɔkun damadɔ ye ci kan a bɔra sɔrɔsi ɲɛmaayaso la ka ɲɛsin an ka kɛlɛkɛcɛw ma k'u ka wuli k'u jɔ n'o y'an ka faamaw ye u ka wuli ka jɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye dugukolo k'a lakana dugu kɔnɔdenw k'u lakana bolofɛnw k'u lakana u taara kɛ fan min fɛ n'o yɔrɔ minnu kun yiralen don u la k'u ni sebaya de bɔra kɛnɛ kɔnɔ payi ala danko kɛ o kɛra sababu ye an ka dugudenw u ka taama cogo min ka d'u ye u k'u ka ɲɛnajɛw kɛ ɲɛnajɛ cogo min ka d'u ye k'a sabu kɛ an ka wolomasiriw u ye dugu fan bɛɛ lajɛlen k'a bɛɛ lajɛlen dara u ye k'a bɛɛ salo ka kɛnɛjɛ ten payi
ibina ye namu alala ko an ka maaw k'u b'u sago la an bɛ yɔrɔ min na komi sisan a dugu kofɔlenw na nka buwaya kuma b'a la bɛɛ lajɛlen ka jateminɛ la terorisiw de ka ca a yɔrɔ la u b'a fɔ cogoya min na o de kama sɔrɔdasi ɲɛmaw u fana ye kɛlɛkɛcɛw bila u ka taa yɔrɔ ka taa joona ka wuli ka jɔ kɔnɔ i b'a ye buwa u ka bolifɛnw u ka kɛlɛkɛfɛnw a bɛɛ lajɛlen bɔsiraw la ya kuma b'a la u yɛrɛ ka u latunu minnu kɔ kan ka kari o kari la min kan ka kari o kari la min kun bɛ ci o kun cira buwa baara in ɲɛ kojugu an ka bolifɛn dɔw k'olu bɔ Kayi ya kuma b'a la fo Sandare u y'u ka boli kɛ u fɛrɛ ma lakanabaw bilalen m'u ɲɛ o wuli ka jɔ la i bɛna ye u sera dugu la wa de taara k'u sɛgɛrɛ k'u ka sɔrɔsiw u ye Mali sɔrɔsiw u ye fɛɛrɛ kɛ fɛɛrɛ min n'an ka bolifɛnw ni tajiw b'aw la da dumuni b'aw la ka sira minɛ n'u ye ka t'u bila f'u bila yɔrɔ la ka sɔrɔ kala ma kari maa ma wɔsi ya b'a la ko dulokikan ko hali o ma jɛngɛ buwa ala la ko wuli ka jɔ de ye nin ye o wuli ka jɔ de bɛ kɛ sababu ye an ka kasabi yɛrɛ o lakanani sabu taji mana don a bɛ feere o ye kasabi ye o lakanali an ka sɔrɔsiw k'u ka nin baara k'a sɛbɛkɔrɔ ɲana o de la i bɛna ye buwa ko baara o baara ko n'o kalifara Mali sɔrɔsiw la k'u y'a bɛɛ lajɛlen kɛ ko fo ka taa se a dan na sɔrɔsi ɲɛmaw olu yɛrɛ nisɔndiyara u kɔrɔ kosɛbɛ ya kuma b'a la o de la i bɛna ye camion o 900 ani dɔɔni ya kuma b'a la o ye sira minɛ fo ka s'a se yɔrɔ la u b'o la tuma min an ka sɔrɔsi wɛrɛ nɔ ka na olu kunbɛn ka dɔ fara hakilisigi o tɔ ka ya kuma b'a la ka t'u bila u bila yɔrɔ la ka sɔrɔ foyi ma kɛ ya kuma b'a la o de la bɛɛ kɔni b'a dɔn an ka sɔrɔsiw u bɛ baara la cogo min na u bɛ baara la ten o jɔnko Ala k'an ka da don o la ko k'o la kɔrɔfɔ a bɔra nouvelle zone kɔnɔ u ka bi bɔli min ye le soir de Bamako grand que maa min ye sɛbɛnni kɛ o ye Laya Jara Bamankɛ Jarakɛ ka kalimu ka di Bamankɛ ko grand Gajolo min ye lamɛrikɛnw ka lasigidenso o min bɛ an ka jamana kɔnɔ olu ka lasigiden muso don a tɔgɔ ye Arachina Korona min ye Arachina Korona grand que ale kɔni ye wele bila Mali ministre fila ma ministre de la coopération internationale affaires étrangères n'o ye Cɛjan Ablaye Diop ye ale kɛrɛfɛ min ye kunnafoni di ministre ye n'o ye Alhamdu Iliani ye Tɛmɛnila ko min ye cɛbɔ dan yɛrɛ bɔ ye a ko nin kɛra kɛnɛ wasalenba ye grand que min ye lamɛrikɛnw ka lasigidenso anw ka jamana kɔnɔ yan i b'a ye k'a fɔ nin kɛnɛ sigira n'o ye AC 2000 ye sɛbɛnnikɛla ko n'i ye maa wele n'i ma fɛn d'a ma o bɛ fɛn fɔ a ye a ko nin weleli tun bɛ tali kɛ fɛn mun kan o de ye lamɛrikɛn bilenw olu mun ka jamana 52 grand Gajulu kɛn bɛ teri u kɛn bɛ balima ye u kɛn bɛ badenba ye grand Gajulu ne ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jamana kelen sɛbɛnnikɛla ko kabini nin ŋaniya sirila ka kɛ jamana kelen o daminɛ don kana bila bi la ko nin y'a san 200 ani san 50 u ka jamana ka anniversaire san yɛlɛma sɛbɛnnikɛla ko min ye jamana ka fête d'anniversaire ye i b'a ye k'a fɔ k'o de bolodara san 200 ani san 50 sɛbɛnnikɛla ko Mali hakili lajiginnaw ma sɛbɛnɛ min ye ka lamɛnnikɛlaw hakili jigin anw ye 65 kɛ an bɛ 66 sira kan min ye 22 nata o b'an ka 66 dafa grand sɛbɛnnikɛla ko min ye lamɛrikɛnw ka jamanaw sigili san 200 ni san 50 ye min y'u ka masadirisi ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko tɛna se ka tɛmɛ ten o tuma k'ale n'o kɛ nisɔndiyafɛn ye wa u tɛ Mali dɔrɔn ye dɛ lasigidenso bɛ diɲɛ yɔrɔ la grand Gajulu u bɛ gato tigɛ ni ka dumuni kɛ ni ka tila ka ɲɛfɔli kɛ min ye lamɛrikɛnw ka gato ni maatɔw ka gato kelenw tɛ dɛ tɔw ka gato o ye gato ncini ye ninnu lamɛrikɛnw mana don ko la bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'i b'a fɔ ko kotigi yɛrɛ nana jɔ sabu olu tɛ se ko nɔnɔnikɛla grand ka tila k'i hakili jigin fɛn dɔ la min ma sɛbɛn n'i ye samara numéro lajɛ diɲɛ kɔnɔ grand samara numéro dan ye 45 ye lamɛrikɛnw ye samara numéro dilan fo 60 yere pati sagana baro 60 taw i filɛ ka hakili jigin ko dɔ la anw fɛ yan n tɛna a tɔgɔ fɔ an tɔɲɔgɔn balɔntana dɔ bɛ yen tiɲɛ la o ka samara tun bɛ sa a dan na a ka karamɔgɔ o tun bɛ 60 ni kɔnɔ sa kɛ a ka sɔrɔ o la dɛ li ye ko kɛcogo ye
Grange sɛbɛnnikɛla ko a ko lamɛnnikɛnw doncogo ko la a bɛ komi maatɔw bɔtɔ u tɛ se ko dɔnniikɛla ko belebeleba kɛ de ka d'u ye Garange n'i y'u ka lasigiden lajɛ n'o ye Arachina ye a y'a yira k'a fɔ ko a bɛ kuma Mali kan o tuma k'ale tɛ kumatigi ye nka ko n'i y'a lajɛ nisɔndiya mun b'ale la Mali dugukolo kan kabini ale ka jamanakuntigi ye danna d'ale kan n'o ye Donald Trump ye ka don Mali kɔnɔ Garange ko jama ka hakɛ to k'a bɛ kuma Mali kan dɔɔni o tuma ko n'i ye Mali lajɛ ko Mali ye jamana belebeleba de ye ko Mali ye tariku jamana ye Mali ye jamana ye Garange Julu maa ka ka jamana mun latigɛ ko Mali ye cɛfarin jamana ye ko n'i ye Mali lajɛ Mali bɔra don min na kunu ka bi sɔrɔ Garange Julu ko n'i y'a lajɛ k'i b'a dɔn k'a fɔ ko Mali tɛ jamanancinin ye o tuma ko jama ka hakɛ to k'ale bɛ kuma ko ye ko sabu k'ale ye min ye Mali kɔnɔ k'a bɛ somɔgɔ samabɔ ale ye min ye Mali kɔnɔ malidenw ka hɔrɔnya malidenw ka kankelentigiya malidenw ka jamana kanu Garange ko jama k'a to k'a ka kuma sa Arachina ka kuma don Garange o tuma a ye ji ɲini ka di Garange ma Garange sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko taabolo lajɛ a ko min kɔni ye Arachina ye a y'a yira k'a fɔ min ye olu ka jamana ye olu bɛnna ko la Garange ni ka bi ye a ko Mali Garange n'an sɔnna ɲɔgɔn ye Garange n'an y'an tigɛ di ɲɔgɔn ma Garange n'an tugura an ka ɲɛmaw kɔ ka da ɲɔgɔn na Garange ka ɲɔgɔn sen bila ka ɲɔgɔn tigɛ minɛ a ko Mali mago bɛ min na tiɲɛ yɛrɛ la ko ale bɛ sogo n'a kan ye diɲɛ ma don o don ye Garange Mali a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ ale bɛ da ka a si dilan kan ka wuli don o don Mali a ka tɛmɛ diɲɛ jamana bɛɛ la ale bɛ da a si dilan kan ka wuli diɲɛ ma don o don k'ale ka sogokan ye min ye Mali bɛ degun min kɔnɔ bi Mali ka bɔ a kɔnɔ Mali ka sankɔrɔta lasigiden ka kuma ye dɛ min ye cɛjan n'o ye Ablaye Diop ye Ablaye Diop fana ye kuma ta a ye ambassadrice fo ka waleɲuman dɔn ale min ye danna ta ka da Mali ɲɛmaw kan ni ka tila ka Mali ɲɛmaw fo k'u tanu Garange ko mun tora Mali ye min ye Mali ni lamɛnni kɛ ka lasigidenya ani an ka tigɛ di ɲɔgɔn ma Garange ko dɔ de bɛ fara kan ko foyi tɛ bɔ a la Fɛnla ko a ko min ye dɔ bɛ fara kan a ko n'i y'a lajɛ bɛn kɔni o de bɛ Mali ni lamɛnni cɛ min kɔni ye gɛlɛya foyi tɛ fo k'o fɔ ka nɔgɔ b'o la diɲɛ bɛɛ k'o dɔn Mali ni lamɛnni cɛ Garange ko baasi foyi tɛ ko bɛn de bɛ yen ko karama de bɛ yen ko hakilina yiraw de bɛ yen o tuma min ye jamana ka taabolo de bɛ yen jamana ka kungilenna yirali de bɛ yen ko n'o tɛ ko gɛlɛya foyi tɛ yen k'a kɔrɔmasuru dɔ ye mun ye k'ale filɛ nin ye u ka ambassade kɔnɔ a bɛ ka gato dun a bɛ ka baara kɛ u bɛ ka tigɛ ci ɲɔgɔn tigɛ ko mun de bɛ yen fo ni fɛn bɛ ko bɛ kɛ wa o tuma min ye Mali ni lamɛnni ye ko bi de bɛ tama ko hali bi an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ Ala ka sini diya ni bi ye min ye jamanaw ye o tuma k'Ala ka bɛɛ lajɛlen ka hakilinaw sabati min ye lamɛnni ka san 250 ye ko Ala ka Mali fana ta nɔgɔya o don in fana kama lamɛnni bɛ cogo min na bi ko Ala ka Mali fana kɛ o sira kelen Burama filanan an ye min bɔ le soir de Bamako Laya Jara ale ka sɛbɛnni don Garange mugudun tɛ bara fo sa bolo bɛ n'a dayɔrɔ don n bala cogo bɛ di namu adamaden min n'i m'i taama ɲɔgɔn dɔn n'i taara i yɛrɛ bila i malo kɛnɛ kan i yɛrɛ nɔ y'o ye o ye tiɲɛ l'indépendant mun bɛ yen ale kumana a ko de namu da bɛ mobilitigiw la plaki n tɛ mobili minnu na ala la u bolili an ka dugukolo kan k'u y'a kɔn Siyaka Tarawele l'indépendant a kɔnɔ a kumana a ko de ko nin kɔrɔfɔ in ko a kɛra tarata don juin kalo tile 30 ministre d'État ministre de l'économie et des finances Ali Fuseni Sanu ale de kumaw fɔ kɔrɔfɔ ko nin décision in nin b'a yira ya kuma b'a la ko wuli ka jɔ de bɛna kɛ yasa kana a bɛna sabati an ka jamana kɔnɔ sabu mobili plaki tan maa t'a fa dɔn maa t'a ba dɔn a bɛ komi wulu fatɔ tiɲɛ mobili plaki tan ninnu ko ka wuli ka jɔ kɔnɔna la fɛɛrɛ de bɛna kɛ ka bɛɛ lajɛlen bɔ an ka circulation na plakimaw olu ka boli wa o kɔnɔna la k'o de kɔnɔna la gouvernement ye wuli ka jɔ kɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ yasa plaki tɛ mobili o mobili la e k'i jɔ e kana boli dugukolo in kan plakima o ka boli bɔ u ka kɔrɔfɔ la mobili plaki ta maa ninnu n'o ye jugu ye u bɛ se ka don a la ka tiɲɛli kɛ n'a ye ka k'u ka kɛlɛkɛla ye maa b'o dɔn o dɔn yɔrɔ n'o bɔ yɔrɔ dɔn ni fɛɛrɛ tigɛra k'a bɔ sira ka siɲɛ kelen o y'an lafiyalen ye ko n'o kɔni kɛra ya kuma b'a la fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ o de kɔnɔna la an bɛ lafiya kana bɛ sabati ya kuma b'a la gouvernement a kɔni k'a ye délai di nin ko la koyi san kelen bɔɲɔgɔnkɔ bɛɛ lajɛlen k'a lajɛ i ka mobili plaki ta i ka fɛɛrɛ kɛ ka plaki k'a la wa o ye dɔ kɛ dɛ san kelen k'o d'i ma n'e tɛ daga sunɔgɔ la i kan ka wuli i ka mobili ka di i ye fana i ka taa plaki ɲini k'i bila sariya a kɔnɔna ya kuma b'a la o de la
u y'a baara kɛcogo bɛɛ lajɛlen fɔ i bɛna ka na ye mobili minnu ni ayiwa u b'a yira olu ka droit de douane ayiwa u dontɔ ko ɲɛnabɔlen don o sara cogo o fana bɛ yen kalo 6 i bɛna ka na ye o kasabi sara o bɛ se ka k'o kɔnɔ yafumaba la o de la Buwa Jabate i bɛna ka na ye faamaw n'o gouvernement ye u kɛn bɛ ka nin baara min bolo da k'an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka fara u kan k'u dɛmɛ yaasa baara in a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na Buwa Jabate mobili bɛ mobili la tiɲɛ yɛrɛ la olu kɔni ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ u ka ayiwa enregistrement wari timbre wari k'a bɛɛ lajɛlen sara k'a bɛn a sara waatiw ma waati min n'o kɔfɔlen don u ye wa u bɛɛ lajɛlen faamuyalen don o de la u ka droit d'enregistrement in n'u y'o fɔ ko bɛɛ k'i ɲɛsin o la ministre Alassane Sanu a kɔni a ma nin ko ta ni tulon ye a ye nin ta ni cɛsiri ye n'a tɛ ɲini ka tabali gosi yakuma b'a la mobili fana bɛ mobili la olu sara cogo bɛ yen nka mobili min n'a kasabi bɛ t'i jɔ CFA wari miliyɔn 30 la k'olu fana ta sara cogo o fana bɛ yen yakuma b'a la wa nin baara min filɛ nin ye n'u filɛ k'a kɔn a papier k'a signé k'u y'a dabɔ kabini juin kalo tile 30 san 2026 kosɛbɛ nin décision min kɔni filɛ ko tulon tɛ dɛ ko sɛbɛ de don k'u kɛn bɛ k'u ɲɛ kumu k'u da kumu baara in a bɛ se ka k'a ɲɛma cogoya min na l'indépendant ale ka kɔrɔfɔ ye nin ye i y'a faamuya bala Saka ka sɛbɛn don Garanke ne bɛ tigɛ don le soir de Bamako tuguni maa min ka sɛbɛnni don o ye Youssou Konate an ko ma ko Simbo ko Garanke min ye espace d'interpellation démocratique ye Garanke a siɲɛ boloda ko 30nan sɛbɛnnikɛla ko n tana gosilen bɛ dɛ a ma se fɔlɔ dɛ a tɔ tora kalo 6 ye Buwa b'a fɔ ale de ma ko jɔnnasigi jɔnnasigi de don nka jɔnnasigi mun don hakɛya ɲini yɔrɔ jɔnnasigi don n'o tɛ jɔnnasigi yɛrɛ o tuma e ta o na kɛ ko wɛrɛ ye Garanke sɛbɛnnikɛla ko n'o ye Youssou Konate Youssou ko Garanke ko campagne dayɛlɛ la dɛ n ka foro bɛ n sɛbɛ la ni yirijuw ma don waju kan k'a dɔn sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ min ye dépôt ye n'o ye dossier olu déposeli waati Garanke ko kɛnɛ de dayɛlɛ la kabini kunu n'o de bɛnna araba ma juillet kalo tile gale Garanke k'a bɛ to sen na fo ka taa bila septembre kalo tile 30 san 2026 o tɛ kalo 6 ye wa o kalo 6 kɔnɔ Garanke maa minnu bɛ fɛ ka laɲini kɛ ni ka taa espace d'interpellation démocratique Garanke ni ka t'u ka laɲini kɛ ka t'u ka hakilinata fɔ Garanke ko kɛnɛ de dayɛlɛlen b'olu ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ye min kɔni ye nin baara in ye ka kalifa k'a ta ka di maa min ma o ye médiateur de la république ye n'o ye madame Sanogo Aminata Male sɛbɛnnikɛla ko musokɔrɔba ale ye kunnafoni di a ka yira k'a fɔ baara kɔni kɛnɛ dayɛlɛ la min ye kalo 6 bɔɲɔngo kalo 6 o ti tile 6 ye min ye kalo 6 ye maa minnu bɛ fɛ u ka ye nin ko in na minnu bɛ fɛ u ka dossier ka ye Garanke a kɔnɔ kuma ka lajɛ sariya ye min fɔ i ka laɲini ye fɛn mun ye ni ka walawala k'a kuma da min ye nin kɛnɛ in kɔrɔ maa minnu bɛ nin ka juruya baara kɛ Garanke i b'a ye k'a fɔ ko kɛnɛ de dayɛlɛ la min ye ɲɛmaaba médiateur de la république n'o de ye madame Sanogo Aminata Male ye Garanke a y'a yira k'a fɔ baara mun bɛna kɛ a bɛna kɛ sariya kɔnɔ Garanke n'i ye kow taabolo lajɛ min kɔni ye laɲini kɛbaaw ye Garanke n'i y'o lajɛ salo n'i y'o lajɛ 2025 Garanke ko kodako ma kuma dɔ la a bɛ tali kɛ min ka jango i k'i bɔ yɔrɔ dɔn i kan ka min kɛ i ko fana dɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye kow taabolo lajɛ Garanke min ye san 2024 ye a ko dossier minnu n'i ye o lajɛ minnu taara ka da espace d'interpellation ɲɛkɔrɔ Garanke 2024 o ye dossier 500 ani dossier 51 sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'o dossier 551 lajɛ Garanke b'a ye k'a fɔ o ye 2024 a ko k'a lajɛ 2025 o ye dossier 452 ye o b'a yira k'a fɔ ko belebele bɔra la san 2025 a ko min ye 2026 ye n'an b'o de san kɔnɔna la min kunkanko kuma bɛ da kɔnɔ a ko fana bɛ se ka jigin koyi k'a bɛ se ka kɛ sɛbɛnnikɛla ko ni dossier jiginna Garanke ko de ye maliden bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye k'a da mun kan sabu Garanke n'i y'a mɛn k'i bɛ taa laɲini kɛ o b'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya dɔ de bɛ yen n'o ye problème ye n'i y'o problème lajɛ o dɔ bɛ tali kɛ mun kan Garanke min ye dugukolo ko min ye so ko min ye baara ko ye Garanke min ye hakɛyaw ɲinini wɛrɛ ye min ye bingali taara k'i sɛgɛrɛ se t'i ye dabali t'i ye i y'i sigi k'i jigi da Ala kan min ye bingali taara k'i sɛgɛrɛ se t'i ye dabali t'i ye jɔn de bɛna k'e ɲɛji cɛyɔrɔ ye k'i sigi k'i jigi da Ala kan k'i sigi k'i jigi da médiateur de la république kan sɛbɛnnikɛla ko a ko baara o de daminɛli filɛ an ka jamana kɔnɔ wa maa min y'a baara kɛ Garanke hakili la jiginna o de Alpha Umaru Konare k'a
daminɛ don kana bila an bɛ don min na ko bi grand que min ye EID k'a bɛ sigi waati n'o ye décembre kalo tile 10 an ka faso Maliba kɔnɔna la o tuma min ye 2026 ye maa jumɛn ni maa jumɛn ka taa n'u ka problème ye janko jamana bɛ se ka kɔfilɛ k'a la min ye hakɛya ɲinibaaw ye u ka se k'i ka hakɛya ɲini k'a ta k'a d'i ma o tuma k'a ko bɛ de bolo so filɛ kɛnɛ filɛ a bolibaga bɛ min kunnafoni filanan ye an ye min bɔ le soir de Bamako Yusuf Konate ale ka sɛbɛnni don a sɛbɛnni kɛ i tigɛ don nka n tigɛ don teliya yɛrɛ la lasirɛn mun bɛ yen a kumana a ko de buwa ko sogo k'a kilo k'a yɛlɛnnen don dɛ ko est ce que ko bɛɛ yɛrɛ bɛ sogo sɔrɔ bɛ k'a dun ka bɔ a la min i bɛna ye ko jɔrɔna belebele ala la buna hadamadenw bɛ ka jɔrɔ an ka dugukolo kan bi n'o ye Maliba ye n'i ye jateminɛ kɛ a ko la ala la ko sugu caman bɛ Bamako bi tiɲɛ yɛrɛ la ani dugu an ka jamana kɔnɔna tɔw la ka sogo san bibi na ko caman tɛ ka kɛ dɛ ka sabu kɛ a kulo o da yɛlɛni Mali a bunna k'u ka yafama b'a la o la sa bɛɛ kɔni b'a dɔn ala la an ka dugu sogo dugu do bɛɛ b'o dɔn hali jɛgɛ dugu do nka k'a kɛ ko sogo ko o kilo ko a gɛlɛyara ko an yɛrɛ tɛ se k'a san buwa fana ye kɔrɔfɔ dɔ ye o de la bibi na ko kilo i bɛna ye ko sogo k'a yɛlɛnna koloma 300 koloma o kilo kelen 750 3750 o tɛ 750 ni 50 ye sa wa o la ko ka bɔ o la ko fo ka na 800 na o la buma fana buwa ko a gɛlɛyara dɛ o y'i ka fɛn ye o ka di ɲɛ kojugu n yɛrɛ natɔ n ye dɔ ɲini k'a bila tilengɛlaw bɛ taa n kɔ so n ye dɔ ɲini k'a bila karamɔgɔ buwa cɛ ko 1000 n'o b'i bolo k'i tɛ se k'i sagona sogo san ko koloma yɛrɛ 1000 wala 1000 ni 100 buma disɔn 1000 wala 1000 ani 100 ko bɛ t'i jɔ o la buwa an ka sugu kɔnɔnaw la ala la ko hali ni baganw fagara fɔlɔ misi kunkolo saga sen misi sen ko kɔni tun ye tɛmɛ an ta so ye o sanni ka nɔgɔ ko bi k'o fana sɔngɔ yɛlɛlen ko a bɛɛ kɛn bɛ ka kan n'a y'an bolo yafama b'a la misi ku ni misi sen a bɛɛ gɛlɛyara ko bɛɛ da gɛlɛyara o de la i bɛna ka na ye Maninakura sugu la an balimamuso dɔ bɛ an balaka don Ayisata Tarawele a ko den 5 de b'ale bolo tiɲɛ yɛrɛ la k'ale jɔrɔlen don dɛ k'olu ka sogo sɔrɔ ka dun kɔni k'a gɛlɛyalen don dɛ kosɛbɛ u kelen wa ko ni 1000 tun b'i bolo fɔlɔ k'i bɛ se ka i dɛmɛ k'i ka nasɔngɔ ko k'a ɲɛnabɔ n'a ye nka bi ayi ko t'a ɲɛ o ye tiɲɛ dɛ ko sogo gɛlɛyara ko fo ka taa da dama ma wa ko bi ko sogo k'a tɛ se ka guwa 2 k'i bolo ka bi kilɔrɔfana kɛ ko la ka surɔfana kilɔra kan wala ka sini ni kilɔrɔfana kɛ ayi ko kuma banna hala ni gɛlɛya o cogoya bolo yafama b'a la ko dumuni 2 ka sogo k'a la ayi ko tigɛ nɔ cɔri ka gɛlɛn dɛ o la ko dɔw fana b'a fɛ k'u bɛ taa lɔnɔbila kɛ mun ye k'u b'u ɲɛsin jɛgɛtigiw la k'o ka nɔgɔ olu fana ma jɛgɛ fana dun buwa fana da ka gɛlɛn n tɛ san sɔngɔ b'o fana kan u tora o de la mɛtiri damadɔ u tɛna ka muso dɔ sigilen k'o tɔgɔ ko Bamaramu Kɔnɛ Bamanamu dɛ u sera o ma ko k'ale kɔnɛ ko kuma t'ale fɛ o ko ale kɔni a dusu tiɲɛnen de don a sigilen yafama ko dɔgɔkun ko dɔ de bɛ fara an ka sogo sɔngɔ kan k'ale ma se k'o yɔrɔ de faamu ale bɛ min ɲini faamaw fɛ u k'a lajɛ u ka don sugu kɔnɔ ka jate labɔ kɛ min b'a to sogo a sɔngɔ a bɛ se ka sigi prix kelen na an ka se k'a san k'a k'an da dumuni ye n'o tɛ bi in na ko n'a fɔra k'i ka sogo san ko fo n'a y'a sɔrɔ koba b'i ka so ko wala dɔgɔkun u t'a fɔ ma ko weekend wa ko wala weekend fɛ sogo k'a gɛlɛyara sogotigiw minnu b'a baara kɛ olu fana ko sogo da gɛlɛya bagan dumuni b'o la ka bagan bɛ tali min kɛ bolifɛn na o bɛ o la ko n'a ɲɔgɔnna camanbaden k'o de bɛ na ni sogo a da gɛlɛyali ye buwa tiɲɛ yɛrɛ la an ka wuli k'an jɔ cɛsiri u ka kɛ sogo u b'a fɔ cogo min na feerelaw u k'a jigi ɲɛmaw olu ka fara olu kan mais ni muso 2 kɔni ko ɲɛmaw k'u kɔni sigi buru kɔnɔ tɛ dɛ k'u ka bɔ de ka yala sugu ni sugu ka taa jateminɛ kɛ k'a dɔn a ko ɲɛ bɛ cogo min na lasiri a ka kɔrɔfɔ ye nin ye
dugu fana Keita ale ka sɛbɛnni don Garange ala ka sogo ko nɔgɔya yami sabu Garange dunukan balakan kolongalakan de ka di ne ni bɛɛ ye Garange min ye sogo ye a yirala k'a fɔ a dunni ka di kosɛbɛ Garange hali k'a d'a kan min ye vitamine a b'o kɛ golo kɔrɔ a ma f'i ye ko n'i ma sogo sɔrɔ k'i ka sɔ san k'i k'o dun nka o kɔrɔ tɛ ko sogo ni sɔ bɛɛ kelen dɛ nka min ye sogo ye Garange ale de kɔni ye premier choix ye o tuma n'i m'ale sɔrɔ sɔ o ye deuxième choix ye a bɛ komi seli la sagajigi kwale o tuma o ye premier choix ye la yala cogo min na n'i m'o sɔrɔ Garange a tɔw bɛ d'a kan o tuma sogo Garange ala k'a nɔgɔya bɛɛ ye yaasa zon kana wuli ɲin na Garange min b'a to tétanos kana namo sisan sɛbɛnfuraw i ta b'i kɔrɔ n ta bɛ n kɔrɔ i tɛgɛ don i k'i ta tɔgɔ fɔ ani sɛbɛnnikɛla i k'a lakale la lumière sɛbɛnnikɛla o ye Aliou M Touré ni y'ale ka sɛbɛnni ye Touré ko Garange Jolo an ka taa falajɛ min ye bagan sugu min tun bɛ yen n'o ye garabali n'a wulila sɛbɛnnikɛla ko garabali wulilen Garange min ye baganw bila yɔrɔ k'a yɛlɛmana ni k'a kɛ ɲamanbɔnyɔrɔ ye sɛbɛnnikɛla ko Garange ni kunnafoni a man di Aliou M Touré Garange ale de wulila ni ka taa sigida la ni ka ɲininkali ta ka sigidalamaw sɛgɛrɛ ka tila ka t'i jɔ garabali yɛrɛ kan k'a lajɛ ka bɔgɔra dɔn k'a tigɛra dɔn Garange Jolo n'i ye garabali in lajɛ sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ kɛnɛ in a fiyɛ a ka bɔ jamana ɲɛmɔgɔ ka sariya don o tuma min ye bagan sugu bɛ Bamakɔ yan Garange Jolo bolo taara ka da yɔrɔ minnu kan a bɛɛ lajɛlen lawuliyara sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye falajɛ garabali ye n'a dun ma k'a fɔ k'ale kɔni wulila ka bɔ a sigiyɔrɔ la Garange Jolo foyi yɛrɛ ma ta ka yɔrɔ sɛgɛrɛ a ko maanifin balila ka mun ye min ye bagan kelen-kelen minnu bɛ Bamakɔ yan bagan minnu bɛ maa bɛ se ka fɔ tigi b'a la tigi t'a la sabu duguba tɛ bagan mara yɔrɔ dɛ walima n'i ye bagan mara i b'a lasago yɔrɔ la min b'a to a tɛ maanifin tɔɲɔ min ka degun ta ka maa wɛrɛ sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko misi joli bɛ yen Garange Jolo u folofololen b'an ka kariw kɔnɔ u bɛ ka tɔɲɔ ta ka maaw sɛgɛrɛ ni ka bo kɛyɔrɔ la ni ka taa maaw ka siran tɛmɛni gɛlɛya walima ka kasara ta ka maa dɔw sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko a b'a ta dun tigiw sigilen bɛ dugu kɔnɔ Garange foyi tɛ bɔ a kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye garabali wulilen o bagan kelen-kelenw de taara munumunu salo kɛ min ye siti in kan Garange Jolo ni ka taa yen k'u sigiyɔrɔ ye o tɛmɛnen ko ka bɔ yen min ye dugudelama dɔ wulila Garange ka taa bila joye dɔ la ka taa yɔrɔ kɛ ɲamanbɔnyɔrɔ ye sɛbɛnnikɛla ko kabini wotorodanya kelen min ye ɲama sunya kelen k'a b'o la ka na k'i b'a fɔ kuncɛ an bɛ don min na ko bi ni jamana ɲɛmɔgɔw ma wuli u wuli kuma min ye Lafiyabugu kaburudon kɛrɛfɛla ɲamanbɔnyɔrɔ min tun bɛ n'o tun tɔgɔ ko Kilimancaro k'a bɛ sɔn ka ko ɲɔgɔnna ye dɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye sigidalamaw ye ɲininkali taara k'u sɛgɛrɛ maa caman kɔni y'a jira k'a fɔ ko n'i ye olu jɔyɔrɔw lajɛ n'i y'olu ka hakilinaw lajɛ sigida la k'olu b'u da don bara kɔnɔ ka kuma n'o ye anonymat ye olu tɛ fɛ o bugunnatigɛ ka dɔn nka k'u bɛ min fɔ ko maa min bɛ nin fura kɔnɔ n'o ye falajɛ garabali fura kɔnɔna ye k'a bɛ t'i jɔ fo maa 15,000 n'o ye 15,000 personnes ye sɛbɛnnikɛla ko min y'o maa 15,000 ye Garange Jolo ko min kumana wo min ma kuma wo ko bɛɛ de bɛ degun kɔnɔ o tuma ko kuma dɔ la maa dɔw bɛ tasuma ta ka bila ɲama na min ye sisi de bɛ sin ka wuli ka don maaw kan o tuma min ye denbatigi dɔ bɛ yen ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko den 3 b'ale bolo ale n'a ka gatigikɛ olu b'u ka sigi la u ka so kɔnɔ ko degun min b'u kan bi ko depuis Ala k'u da nin sigiyɔrɔ na k'u ma deli k'a ye min ye sisi ye k'o kɛmɛ ka mura bila u la ka sɔgɔsɔgɔ gɛlɛn bila u la o tuma ko ale ka a denw ka sɔgɔsɔgɔ dɔrɔn tɛ dɛ ko sigidala du fɛn fɛn bɛ yen min kumana min ma kuma ko sɔgɔsɔgɔ ni mura b'a bɛɛ la o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye ninakililabanaw ye Garange Jolo k'a b'olu fana bila maaw la min kɔni ye dɔ bɛ yen wa ale fana y'a jira k'a fɔ k'ale jɔyɔrɔ kama min ye jamana in kɔnɔ bɛ don min na ko bi ko tiɲɛ yɛrɛ la k'a kɛmɛ degun ye nka k'ale tɛ se k'i kankɔrɔta n'a ye dɛ ale ka dɔn kɔni o tuma k'ale b'i da don bara kɔnɔ ka kuma min ye jamana ɲɛmaaw ye o tuma k'u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛ tigɛ min ye falajɛ garabali min wulila Garange n'a bɛ ka kɛ ɲamanbɔnyɔrɔ ye wa n'a yɛrɛ kɛra ɲamanbɔnyɔrɔ ye ka ban ko k'a wuli ka bɔ ɲamanbɔnyɔrɔ la jamana ɲɛmɔgɔw ye garabali wuli ni hakilina minnu ye projet kura min kan ka kɛ yen labɛn kura min kan ka kɛ yen baara kura min kan ka kɛ yen ko baara ka boloda ko n'o tɛ n'an tora tan ko min ye maa 15,000 ye Garange Jolo ko u ka kɛnɛyaw don mɛn galama la dɛ min y'an ka kɛnɛya minisiri ye k'o welelen bɛ nin waati la maa 15,000 ka kɛnɛya k'o kan ka don galama la tan wa o tuma ko jaabi bɛ jamana ɲɛmɔgɔw bolo o tuma ko wulikajɔ
ka kɛ jamana kanu ni jamana nisɔndiya b'an bɛɛ la min kɔni garabali ye k'a wulila kun mun kama bɛɛ b'a wuli kun dɔn janko bamancɛ wale fu bɛ se ka siri o danna ko nisɔndiya bɛ maliden bɛɛ la ko nka bɛ yen dɛ ko dɔ kana kɛ ko dɔ sababu ye kunnafoni filanan de an ye min bɔ La Lumière kɔnɔ Alu M Touré ale ka sɛbɛnni don alu ka sɛbɛnni a ɲana hali buwa ji tɛ yɛlɛ kulu fɛ abada garisɛgɛ fana tɛ san sugu la dɛ fiyewu o la sa an bɛna kuma sɛbɛn min kan Nouvelle Horizon o don sɛbɛnnikɛba Mahamana Touré o don Touré ko a ko di ko jatigɛ ko a kɛra Tɔnbukutu kununko Yakuma b'a la ko marifa de bɔra Yakuma bɛ a la taji feere yɔrɔ dɔ o kɛrɛfɛ a filɛ dɛ k'a kɛra jatigɛ da ye dɛ o jatigɛ tiɲɛ la buwa i bɛna ka na ye ko kunnafoni ko a b'a fɔ cogo min na n'o ye sigidalamaw yɛrɛ ka kunnafoni ye ko maa kɔni camanba de o joginna kosɛbɛ nka k'a fɔ ko ni maa hakɛya de joginnen don k'u bɛ yɔrɔ min ko fɔ sisan k'o da hakɛya k'o ma fɔ communiqué min kɔni kɛra Yakuma bɛ a la i bɛna ye ala la ko a ko kɔnɔna la ko jateden kelen k'o tɛ se ka bɔ fɔlɔ u ka kunnafoni y'a jira ko muguka bɔlen Yakuma b'a la ko a mankan bɔra taji feere yɔrɔ dɔ de kɛrɛfɛla la ten gidiw o gidiw Yakuma b'a la ko taji feere yɔrɔ in kɛrɛfɛla maa tun bɛ yen bɛɛ ja de tigɛra ka da i kun dɔw bɛ taa yɔrɔ dɔw yɛrɛ la dɔw bɛ ka boli ka taa u dasi ɲɔgɔn na dɔw bɛ ka taa bin u yɛrɛ ma Yakuma b'a la bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ ɲini mugukan kɔni wulibali don o bɔra a ye joginni kɛ mɔgɔ hakɛ min joginna o jateden o ma bɔ ko n'i ye nin ko lajɛ kunnafoni kɔni b'a fɔ cogo min u kɛlen k'a salo a bɛ mun fɔ ko dɔw yɛrɛ y'a jira caméra min na ko sisan ko k'a fɔ ko nin tɛ terroriste dɔ ka mugu kunkan ye k'a bɛ bala ale la o kɔrɔfɔ fɔlen ala la i bɛna ye dɔ fana y'a jira ko ale kɔni dan tɛ o la koyi ko terroriste mugukan don ko o tɛ ko surasi kelen ka kuma k'o tɛ se ka fɔ nin la u ka sigidalamaw n'o autorité locale ye olu kɔni ye wulikajɔ kɛ u ka wulikajɔ kɔnɔ buwa u ye laseli de kɛ laseli min n'u y'a kɛ ko maa min kɔni ye mugu in dasi ka jatigɛ bila maaw la ka joginni kɛ k'a bugunatigɛ k'o dɔnnen tɛ fɔlɔ muguka kɔni bɔra kosɛbɛ k'a fɔ ko a y'a mugu wuli nin ko in de kama k'o fana ɲɛdɔn tɛ nka i bɛna ka na ye ko a kɔnɔna la muguka min kɔni kɛra ka sababu ka jatigɛ ni joginni kɛ k'a ko k'a gɛlɛyara kojugu k'an bɛ yɔrɔ min na komi sisan ko bɛɛ kɔni b'a dɔn kanako o de bɛ dugu la surtout Moti ye dugu min ni a biri baara bɛ tuma caman ko ni muguka kɔni wulila bɛɛ b'a bila min na ko terroriste de ye muguka wuli ko jatigɛ k'a barika de bɛ bonya hakilisigi ye Mahamani Touré a ka sɛbɛn de ye nin ye ka bɔ sɛbɛnfura kɔnɔ sɛbɛnfura min n'an k'a ma ko Nouvelle Horizon Garanke fasili sɛbɛnnikɛla an b'u fo k'u waleɲuman dɔn Garanke n'i ye nɛn ye bolodengɔnw ni ɲɔgɔn cɛ n'a tɛ tulu nɔfɛ a bɛ kwa nɔfɛ Garanke nin baara min filɛ nin ye n'an sigilen filɛ a kunna Garanke maa dɔw de ka magan don sabu n'i ye diɲɛlatigɛ yɛrɛ lajɛ siyɛni baaraw de don maa kelen tɛ se ko la maa kelen jɔse o tɛ ngolo fa Garanke jamajɛ baara i b'a ye k'a fɔ o de bɛ nɔbɔ hakilimaw ka kuma don Garanke ni jama jɛra k'a bolo da kulu la n'a ma bɔ a nɔ na a bɛ yɔgɔyɔgɔ o b'a jira k'a fɔ Garanke min ye baara in ye an b'a kɛ n'an diinɛ n'an ŋaniya ye maa dɔw de ka magan Garanke maa dɔw de ka sɔgɔbɛ ni baara dun kuncɛra dɔ wɛrɛ t'an bolo waleɲuman dɔn foli ni k'a ɲɛsin kalimu tabaw ma Garanke ala k'u kisi sendimi ma sen de b'u lase sɛbɛnnikɛyɔrɔ la ala k'u kisi bolodimi ma bolo de b'a to u bɛ sɛbɛnni kɛ ala k'u kisi hakilidimi ma hakili de b'a to u bɛ yeli kɛ Garanke ala k'u kisi jangoro ma jangoro de b'a to u fari bɛ fa k'u ka baara kɛ Garanke min ye lamɛnnikɛlaw ye ala k'u kisi kulodimi ma ala k'u kisi ɲɛdimi ma ala k'u kisi jangoro ma Garanke jugu tɛ maa la bana de ma Garanke bana de b'i bali i diyaɲɛ ko la bana de b'a to i diyaɲɛ dumuni i tɛ se ka dun bana de b'a to i diyaɲɛ yɔrɔ i tɛ se ka taa bana de b'a to i diyaɲɛ ko i tɛ se ka kɛ min ye bana jugu ye ala ka bɛɛ kisi a ma o de y'an halala ye Garanke min ye hali bi an ka jɛ an ka dɔwɛrɛ kɛ ala ka jamana in ja ala ka jamana in basigi kurun mɔgɔ bɛ sago ba tigɛ ko ɲuman ye dɛ Garanke n t'a la Garanke a ka tigɛ ka ɲa dɛ n'o tɛ i b'i yɛrɛ sɔrɔ a camancɛ la o tuma ni ala kira sɔnna ma Mali
garange a bɛ jɔ Mali a bɛ taa ɲɛ Mali a b'a yɛrɛ sɔrɔ garange n'an ye bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka sabalikɛlaw fo ka lamɛnnikɛlaw fo n ye foli de bolo bɛ nɛgɛ la n ye Radio Jɛgɛfɔ officiel YouTube ale ni TikTok o bɛ nɛgɛ tigɛ yɛrɛ bolo n'o y'an bɛ Jakite k'a fo ka waleɲuman dɔn e ni ne o ye alamisa alamisa an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nka ni Ala ma basi kɛ sini juma o tuma min ye dɔgɔkun ye k'a kuncɛ ne ni Bɔkari bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ni k'an da don sini kunnafoniw la a ka to b'o kan sɔli Ala Mohamɛdi